أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلين تنون والمان وامودي زغري بلسي فلما بلا جلما جاء أني مسودم سن مغربا مالكنا أني مالكوكا كافوا بلا جل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أو بسم الله خيم شو مانيكا نوري دوني بلوي نالا سلام دوني بلوي مشوا كابل مغنا ودين فيسلا غولون جاي نبلو جا كنودي شك مامر كولبالي بس نالا سلام نيان زغلي دوني بلو كرام السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نيان زغلي أنا جموكا مانديكا نالا سلام جموكا بينا tuma sira zigri plisika armadu mu ka febe dabla ku sigi ka fle ana fona tono koso inshallah yana nga do babu kono yufundi kanbo alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin kam wasila me dalba masala tanu kala fu kala wala imando ka soli chaya sidul kalkika no muhammadu amina takabajo Abdoulaye Katurangli ses enfants Allah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ala ka nafani rasul barkay be ala kramandum beladin fo beki ye foli kono ni foli kan sanmay fulkan mi na damne kishi chamanje hine labay barkay no da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam ko fa ambe ala kramandum fo toujours ka kanuna kanyeshi amma ala ka beladin sara ala ka be sutura ala ka be deme ya rabbi wati labayna ni nga foli kala se beladin inshallah beladin ga fol galam ne Sheikh Mohamed Kulubali nala sonama bi jamgo na bla kata yoroja bi fi anga kuma donika daluka ala toka angoni ba memoruda ani karamogo chama jera kabi kunu fobi ama me karamogo da ku basmala Allah karamogo basmala ere mu fe Allah alhamdulillah rabbil alamin summa alhamdulillah ni feininga adon vena ka chala ati konogwa onga minti femindo na ingana ka chala kama nanga mi bingana alhamdulillah basmala ambi doni ni do ala ambi fitini ni do anga fitini do mina fo ni misali turu bajila ni kana tuni fi fekema jalinka o mana no mi dima anga donta to bo basmala kada ka niya me ko basmala sila basmalatu ore de abe Allah fem bebe basmalatu de kono ala krabe basmalatu kono meleka uba kono ruhaniya uba kono nuraniya uba kono insaniyatu uba kono bahaimati uba kono jahannamati uba kono aljannati fem bela jelembe soro basmala Allahu akbar jibi fendo nabi abela jilimbe basmala de be bulu Allahu akbar abi famura basmala de bismillahi arrahmani arrahim Allahu akbar abi funde mako basmala ahibiga famura ka damine ni kishi albasmalatu Allahu akbar ala ka besawa ya rabbi inshallah nala sonoma karawa anyo fam angale ngado ko basmala de bismillahir rahmanir rahim na fira fatugum na febbe ba kono jenatike fembe de be ale kono siza mawuti banje wono atiba aramadeni doni de bi yala aramadeni kongo de bi yala awi ara tado ble ama kon formi tana man jaro ma man kormi parce que doni re kuma na mo bi ni asra kuma yasa aku chara na won bado na ni chemi boruka nga tabulu kaya anga plateau kaya wa suran ke ga kalaski o cheukan ya fam bismillahir rahmanir rahim anna fulu sura sirakamo sila alhamdulillah rabbil alamin ambialatanu kala fu kala wali mando wali do bi wali ya ke sanwulun fla bi de man ofe kasoro masinu so Allahu akbar niya yengo abela jele bismillah
o tinere ka kuma ye o ye depuis ni lawale depuis ni ala ma lawale yɛrɛ da depuis ni lawale yɛrɛ tɛ yen yanni an ka don nafolo kɔnɔ nafolo dilanna bisimilahi kɔnɔna de la n'o de ye arahmani ye arahim tɛ dɛ arahim ye alijanna de ye alijanna ko maa ti don ale la ka taa sɔrɔ nɔgɔ fitinin b'i la nka arahmani o yɛrɛ de ye diɲɛ nɛɛma bɛɛ lajɛlen ye a bɛɛ présidenya b'o la président kɔfɛ yɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ président kɔfɛ o fana bɛ président kɔfɛ o tɛ masakɛ yan yɔrɔ masakɛ ka f'ale bɛ sa de n'o tɛ ko a tɛ fɔ ten royaume olu bɛ sa de n'o tɛ k'a fɔ ko élection kɛra k'i bɔ yen o tɛ yen quoi nka président a bɛ se ka élu de san hakɛ dɔ bɛ bɔ yen mɔgɔ dɔ bɛ se ka sigi a bɛ se ka yɛrɛ ko nin ye président kɔrɔ ye nka nin ye royaume kɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ nin ye royaume du kɔrɔ ye o bɛ se ka ye nka karisa yɛrɛ de y'a kɔrɔma a bɛ se ka sɔrɔ i fara de est-ce que b'an faamu o kuma na nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ boli fɛn min kɔnɔ o de ye bisimilahi ye o bisimilahi bɛ taali ni fɛn minnu ye o dɔ ye arahmani ye o arahmani bolofara dɔ lajɛlen bɛɛ de ye nin ye masaya b'o kɔnɔ famaya b'o kɔnɔ minisiriya b'o kɔnɔ depitiya b'o kɔnɔ nafolotigiya b'o kɔnɔ banaya b'o kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ o bisimilahi arahmani arrahimi ka o kɛ ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye kamo yɛrɛ de ma jɔ sila o ye nin t'a dɔn de o ye nin t'a dɔn quoi ni i t'a dɔn ni i t'a dɔn quoi ni karamɔgɔ min t'a dɔn n'o tɛ o ye kɛ a kɛra de quoi bisimilahi rahmani rahimi ale sira dɔ bɛ yen sila ni ne ye sigi a kan sisan n'i b'a ka du 12 b'o de balo wallahi billahi bisimilahi nabolo dɔ bɛ yen n'i y'a daga don cɛ 100 b'o de balo wala du 100 b'o de balo billahi a t'i yɛlɛma fiyewu wallahi billahi a bɛ faamu wa bisimilahi ka girin kojugu ka arahmani tugu la ka rahimi tugu la i bɛ k'a faamu mana ni an ko an bɛ don a yɛrɛ kow kɔnɔ i bɛna ye a ka girin fɔli la ni planto in kan planto in ka fɛgɛ a kɔrɔ a bɛ faamu nka ka a nafaw fɔ i bɛna ye waati bɛ se ka di o la bɛ se ka kuma a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ i bɛ min dɔn a la de i ka dɔnni kɔnɔ dɛ nka o ni karamɔgɔ wɛrɛ bɛ min dɔn a la o n'o si tɛ kelen ye nka ale yɛrɛ bɛ fɛn min nɔfɛ dɔrɔn i k'a baara basmala yɛrɛ bɛ fɛn min nɔfɛ dɔrɔn e yɛrɛ k'ale baaraba in n'i y'a baara a bɛ e yɛrɛ de yira mɔgɔw la fɔlɔ e yɛrɛ y'a ye fɔlɔ yanni ka maa wɛrɛ k'a ye o de la an ka maakɔrɔw b'a fɔ sani k'i bolokɔniden 5 si maa wɛrɛ la kelen si maa wɛrɛ la k'i b'o kɛ fɛn ye k'i k'a bɛɛ jɔ yɛrɛ la o tuma n'i sigira bisimilahi kan bisimilahi sigi kan baw n'a min y'an ka misayi sɔrɔ kulo b'an na k'a da bisimilahi dɔrɔn ma dɔrɔn bisimilahi ala k'a kɛ to dɔrɔn tɛ quoi kuma n'a tɛmɛ sira don k'a sigi bisimilahi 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 sila a cɛw ye fɛn min ye o ni ala cɛla la o b'a dɔn rahman rahim ta o t'a la fiyewu bisimilahi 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 a bɛ faamuya o sila o bisimilahi rahman rahim hindu la hindu dɔnnaw fɛ yen ale bɛ bɛn 786 de ma 786 ka 786 ci ka da la i ka du garantira a nafa ye o ye ka chiffre sɛbɛn ka da la 786 n'a b'i ka da la billahi billahi suba tɛ se ka don ɲɛkwan tɛ se ka don Allahu akbar billahi billahi bisimilahi rahmani rahimi k'a sɛbɛn ka da la 786 k'a to i ka da la suba ti don ɲɛkwan ti don dabalijukɛra ti don a ti se zone tɛ se ka don k'a sɛbɛn ka da la 786 sila bisimilahi ye koba ye kosɛbɛ a bɛ faamu wa k'a sɛbɛn i ka moto ɲɛfɛ walima i ka mobili ɲɛfɛ walima k'a nimero sɛbɛn i ka mobili fan dɔ la dɔrɔn sila alahu taala b'i kisi ka bɔ i fagaliko de ma accident sira kan ka 786 t'i kunna ala t'i sɔn fiyewu i ka to janfa na ala t'i sɔn tisa ale ye o ye a bɛ n'a fɔ i ko bisimilahi rahmani rahim
bismillah korodi ala nya beke ni ala togodi e fe min krane ala togo jami so la ble fui o kuma na 786 o ye anga hindu dona do be na ko di bili badoy bismillahir rahmanir rahim sikrira a sikre do re met kuni o 1026 1026 ba keleni mo wonoro o fana ko di bili badoy sila wallahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim fi mbadi nangambe kumaka ana fati se ka foka ba emission clean ta foka ba Allahu akbar kamma ke na fulutiye bismillahir rahmanir rahim na sila bidde ba murke ka bardila ani akan ngani nyimala kan yeshi client rema be fika client min don dala tise ayere ngani mi bi kono tise jele mi bi na cheko wuri bi duskun jaka akan miliar ko irala lay Allahu akbar abi famo sila ali na frude fenye ni ya barake ka sana furu soma alati sonda haraki ninga akitila ay o fo fambeti malo Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim kara sabe kan na furu fon fen nasara madima la harajodu fesal tula min billahi jahannam kono billahi ati Allahu akbar ati fi wala de kote ko rahmani jin nema oh ya la dalil nema mu be mbi akmana aku arrahim la rahine ya dilni oye ibe jin soro billahi rasoro sikatala we kan nyama garanti len fina do we bismillah Allah bismillah re nyama garanti didi arrahmani le jin nema nyi arrahim la rahine ya maba akmana sikatala anna fulubara o quality o kacha abe bakla abe bakala abe zebena no sebende abe dakaya da finana ikuma abe nashira muntala ikuma abe wurdi da finala ikuma abe kalwa fina ka bagan faka ala kan be sababa ya rabbi inshallah Cheikh Mohamed Koulibaly beke moy ni abe dépend ni a demander alhamdulillah an fika ni fem min fiye ni bele jere doni fitini ala ya kalfana onga anga spécialité re mi ka chaya o de kalwa sila kalwa ka den kutuku ibaye kuma chamala nga émission do bi to ka pampa fuita ba soranti mako na min ta sorambi nyaw kono ka kunyaw ira alala ka kliango ko kalfa alala aba soran yere bi kan ko sema alala ka ku ira alala toujours ko bi sinzin to de kata kalwa de kadani ko jugu kateme kanama yili ka kuma abi famo ala kan be sa ya rabbi nala sonama Cheikh Mohamed Koulibaly anye o famo ni mo be kibe fega do basmala tu para kono akera 7 de kadeo kera bagi de kadi eo kera baga de kadi e wal mad adaka de kadi e ki kenna fuluti ki wuli ki joini ona o tela ina fo mori ara bora ga fo tuma ikelnga du bakling bal wal ma du ta wal ma du keme ikelngo balo ile mori wala ga naga jusal na nyonsoro o na bena minga moriado na benaka ale kon go abisi wala parce que ni go kibise fena ni mo mama ke korwa kale a chen wal ma chente na tigi a dalen to ko so go ni shige che fembo ka o ga jugu sirire wala na murga wala na jugu sawla na benala na la sona ma mina baraw kawye ni maliko ka ben katif ke 00223 72 40 59 75 nala sonama karabo me asiri tikala undu alhamdulillah rabbil alamin basmala siri tikala abi ali bigla tul jasafina tul safina do man fi ma fa tul jasafina c'est ni basmala siri tikala ni tul jasafina gila karamo sila ndiya dai woroka ibina donc a fo ki fenke allah abi famu ali ni secret do be jiri do be le secret yo le gino ya kono ok mana no do be faranyonka ka barake ni ya fitini ko dalba masala ka jen kono wurdi do be fie klen ko fe ka ko dro sanika finido ibo wurdi ke 786 la no bismillahir rahmanir rahim ibo fo o shiha ke la fin do be tuku bismillahir rahmanir rahim na ko ok mana kramo sila ni o ke frein safini ko lin ko fe jole ko fara sanfe sanika finido ni étage bi bolo bi fara inda tay sanfe la ki jo iko quoi
2 heures 3 heures waati ninnu sani ka fini don i bɛ wurudi in kɛ i jɔlen fiɲɛ dɔ b'i gosi o fiɲɛ b'i gosi ka fɛn min bɔ i fari la n'i dara ka sunɔgɔ i mana fɛn min ye n b'o lakale siga t'o la fiyewu a bɛ faamu wa ninnu ye fɛn minnu ye ta kana t'a la bisimilahi rahmani rahimi anw balola k'a sɔrɔ a bɛ yen wa an man ka ɲɛnamaya k'a kɔnɔ wa an bɛ sa k'a to yen a bɛ faamu wa o bisimilahi rahmani rahimi c'est la n y'o de f'i ye tuma bɛɛ tɛ se a kɛɲɛko de tɛ yen ka du 100 walima i yɛrɛ ka du hali n'a y'a sɔrɔ misali la i bɛ miliyari de du i ka du la san kɔnɔ i kana se ka dɛsɛ a la fiyewu a kana na juru ka fiyewu kana se ka dɛsɛ a la fiyewu karamɔgɔ si la an ti wuli fiyewu an b'o fayida di mɔgɔw ma u b'o kɛ sanni émission wɛrɛ cɛ n'u m'a sɔrɔ k'an wele e ye kuma in faamu wa n'a y'a sɔrɔ i ka du la misali la kalo la k'i bɛ 1,000,000 de dun kalo la i ka du kɔnɔ i ka du musaka kalo kelen bɛ bɛn 1,000,000 ma 1 million ma han sila ko an bɛna fayida min di mɔgɔw ma n'u sera k'a kɛ i y'a faamu wa ale bɛ kɛ ntɛnɛn su ani juma su n'i y'a kɛ yanni émission wɛrɛ cɛ n'i m'an wele ka tisɛ n'i y'a kɛ n'i ma jaabi y'a la an bɛ dɔɔnin an b'a haramu wallahi billahi ne welebali de dutɔla e bɛ ka kuma in faamu wa n'i y'a kɛ ka daminɛ ntɛnɛn su juma su ni e y'a kɛ yani émission wɛrɛ cɛ donc numéro labila dɔrɔn e ka numéro ka bila o sira kan a bɛ faamu wa ni mɔgɔ y'a kɛ sira bizil arshil majid hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ 1,000,000 de dun n'i sera ka sigi sigilan kɔnɔ k'a k'a kɛ to ka sigi k'i sigi sabati i ma radio lamɛn i ma musique lamɛn télé lajɛ i sigi k'a kɛ k'i concentré k'a kɛ billahi hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ 1,000,000 de dun kalo la daliba masala b'a d'i ma k'a sɔrɔ juru tɛ e bɛ k'a faamu wa wala yɛrɛ de b'a d'i ma wallahi billahi ala b'a d'i ma billahi i y'a faamu o tuma na an tɛ bɔ planton sanfɛ fiyewu f'an bɛna o fayida di alakiramandenw ma u ka o kɛ k'a kɔrɔbɔ yanni émission wɛrɛ cɛ u ka esila yɛrɛ wele u ka jaabi di ni ala sɔnna n'ala sɔnna karamɔgɔ mais i ye min fɔ sa siritigɛla min fɔ sa k'a bɛ ko sanfɛ ale labɛnnen bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka wele k'ale ta wa walima awɔ ale labɛnnen bɛ yen o siritigɛla labɛnnen bɛ yen ale ka farin kojugu siritigɛla safunɛ a ka farin n'i y'a fitinin ko i yɛrɛ b'a dɔn i t'a cɛya safunɛ la fu la a ka farin quoi tellement que a ka farin n'i y'a da i wolo kan sida i kelen k'a ko k'a jigin k'a dafa i jɔlen i bɛ wurudi de fɔ siɲɛ 700 80 ani 6 i bɛ 6 kɛ ka 80 kɛ ka 700 kɛ d'accord daliba masala bɛ fiɲɛ dɔ kɛ k'i taper o waati c'est là dɔw yɛrɛ bɛ fɛn ye u b'a fɔ k'u bɛ wuli ka jigin Allahu akbar dɔw bɛ yen kuma bɛ k'u fɛ ka taa i mɔgɔ ɲɛna n'o kɛra dɔrɔn i ka ko bɛ débloquer wallahi billahi bɛɛ bɛ débloquer billahi c'est la bisimilahi rahmani rahim y'a dan de wallahi wallahi billahi bisimilahi ci an ye karamɔgɔw de dɔn minnu bɛ yen u y'u ka ɲɛnamaya kɛ o sabatira bisimilahi rahmani rahim u ye diɲɛ bonya bɛɛ sɔrɔ a kan diɲɛ bonya bɛɛ u y'a bɛɛ sɔrɔ bisimilahi rahmani rahim dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ bisimilahi de kan dɔw bɛ arahmani kan dɔw bɛ arahimi kan nka arahmani ni bisimilahi kɛba de ka ca ka tɛmɛ arahimi kan a ye faamu a bɛɛ fɛnɛ faralen ɲɔgɔn kan o fɛnɛ kɛba de ka ca kosɛbɛ ka sago a kelen kelen fɛnɛ tigi kan parce que a kelen tigiw an yɛrɛ bɛ min dɔn o dɔ la arahmani n'a gɛlɛyara n'i y'a kɛ i bɛ 4,000,000 sɔrɔ ka waati tɛmɛ ka tɛmɛ o mori ka kɔdiw ye n'i y'o tape dɔrɔn nɛgɛ walan ka k'i sigi k'a gosi 4 millions affaire bɛ na i b'o sɔrɔ i b'o tɛmɛ o ye arahmanu ye a bɛ faamu wa o tuma na an ye dɔ wɛrɛw dɔn bisimilahi kan o ye tile 9 ye k'a gosi a gosi cogo la k'a saraka bɔ a saraka bɔ cogo la komi pogolo i b'o bulu 9 ɲini k'a labɛn o labɛn cogo la k'a da tasumaden 9 kan sila k'i sigi k'a gosi a si wuli ani dɔw jaabi ka na kun bɛ ko ninnu na dɛ kun bɛ ko la an ka sɔn baara ma dɔrɔn ni kɛnɛya sabatira o caman bɛ sabati moridenw ka sɔn baara ma dalu kalan k'a bila a nafa ka dɔgɔ a ye tɔn ka baara kɛ an ka fara ɲɔgɔn seminɛ ma sila bisimilahi y'a bɛɛ ye wallahi
wallahi bismillah ya bedi wallahi billahi murdu ay bismillah min ala biso n'ala sɔnna inshallah Sheikh Mohamed Kulibali waati la baaraw ye réseau ko ye n'ala sɔnna waati ye dɔɔni kɛ inshallah mais an yɛrɛ pressé don i ye fayda min fɔ an pressé don ka fayda in lamɛn pour que an k'a kɛ ka jaabiw di joona sila an b'a di ala kama n'o tɛ an ye fayda in sɔrɔ cogo min na wallahi an y'a sɔrɔ cogo min na n bɛ segin a kan wallahi an y'a sɔrɔ cogo min na an b'a di ala kama lahara jɔ don ala na taa k'an bolo dalu ye Allahu akbar Allahu ka bolitigi ka boli min ala ka dalu min d'a ma n'a bɛ jɛ boli kɔ yɔrɔ ye daluba ye dɛ an b'a ɲini karamɔgɔ bɛɛ k'i kulon gɛlɛ da wallahi billahi an bɛna min fɔ gini do tiɲɛ don ka bolitigi bɔ boli bato la pewu k'a sigi golo min kan fɛn min kan a ma bila a ma sigi boli ma sila i n'a dɔn k'o ye tiɲɛ ye ma bɛ faamu o k'a lamɛn kosɛbɛ i bɛ ka kuma in faamu kojugu o tuma na nin ye tɔgɔ min ye an ka duguminɛw senfɛ a n'an ka wajuliw senfɛ bolitigiba dɔ bolitigiba yɛrɛ dɔ ko ye sida ko a denkɛ da sera fɛn ma bi da sera yiri ma ne ka bɔ boli bato la k'an bɔ a la pewu k'an tugu ala kɔ k'an sabati ala yɛrɛ kɔ ka boli yɛrɛ haramu tisɛn tun kɛra n b'a ta n b'a bila nka k'an bɔ a la pewu bisimilahi rahmani rahim de y'a kɛ Allahu akbar ko karamɔgɔ de y'a geni dira a ma quoi te se depuis a y'i sabati a kan fo ka taa se don min na ni ne ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ye danaya sabati ala y'a latigɛ ne yɛrɛ k'a sɔrɔ sila k'a ta o don na fo waati ti se a ma sɔn ka taa tudu bi boli bilen a ka du musaka san kɔnɔ a b'a sɔrɔ ni fɛn min ye o de ye bisimilahi rahmani rahim o kuma na an bɛna kɛcogo fɔ maaw ye bi ni minnu y'a lamɛn duniya waati o waati a kɛra an balolen an salen o ka dugawu k'an an ye ala k'an laban ɲa ala k'an sutura ala k'an kow sutura ala k'an kow jɔ an kɔfɛ ala ka barikafɛn di an ma halisa o de ye jumɛn ye ntɛnɛnsu walama jumasu sila i bɛ ŋaniya siri jɔgɔ fila seli kɔfɛ walama jɔgɔ naani seli kɔfɛ i bɛ ŋaniya siri k'a yira ala e de ye nin denbaya ninnu di ne ma ne de b'u balo ne t'u balo ni n ka cɛya ye n t'u balo ni n ka musoya ye n b'u balo ni e ala ka se de ye ani e ala ka bonya ye o tuma ala e de ye bisimilahi da ka barika don bisimilahi rahmani rahimi na ala n b'a ɲini fɛ i ka barika don ni karisa la i b'i tɔgɔ fɔ i ka barika don ni karisa la ne tɛ Sheikh Mohamed ye wa ala i ka barika don ni Sheikh Mohamed Kulibali la du kɛmɛ min da sigilen bɛ ne la ala i k'an dɛmɛ n ka se k'u balo bisimilahi rahmani rahimi bonya n'a barika kosɔn ala ni barika bɛ bisimilahi rahmani rahimi na n b'a ɲini fɛ k'o yira ani Sheikh Mohamed Kulibali la Allahu akbar kuma fɔ tan i bɛ nin fɔ tan to di ni barika bɛ bisimilahi rahmani rahimi na ala n b'a ɲini fɛ k'o jira ne Sheikh Mohamed Kulibali la yaasa n k'a dɔn ko e ala bɛ yen o tuma na sa seli banni kɔfɛ astagfirullah kɛmɛ alahuma sɔli kɛmɛ i bɛ kɔlɔsi ta bisimilahi rahmani rahim ni ntɛnɛn su don i b'a daminɛ ntɛnɛn su a ka ɲi fitiri ni safo de cɛ i bɛ k'a faamu wa ni kɛra fɔlɔ k'a kɛ ntɛnɛn su la walama juma su la bisimilahi rahmani rahim i b'a wurudi siɲɛ 12 i sigilen ba 12 i bɛ 2000 kɛ ka ba 10 kɛ k'i makasi ala la k'a mun ɲɛ la ka tigɛ ciw fɛ u bɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'i da i bɛ surafana dun dɔrɔn i b'i da i y'o faamu wa o tuma su tɔ minnu bɛ tugu la sa ka taa se fɔ i m'a daminɛ ntɛnɛn su wa ka taa se fɔ dimanche su ma i b'olu bɛɛ kɛ 7,000 ye sila a kɔrɔbɔ sa dans une semaine a kɔrɔbɔ dɔrɔn su fɔlɔ de ye ba 12 ye a su tɔ bɛɛ lajɛlen 7,000 a kɔrɔbɔ dɔrɔn wallahi tisan ko ala ka ko de k'an ye an yɛrɛ banu ka ko ala ye i ka se ka nin sigi kun dɔrɔn i ka kɔlɔsi minɛ i ka ala deli bilahi dɔnnibaw y'a dɔn dɔnniba fɛn fɛn mana nin mɛ u b'a dɔn ko n ye tiɲɛ fɔ bi an bɛ tiɲɛ ka kɔrɔ de la an bɛ tiɲɛ fɔ kɔrɔ de nka u n'a dɔn ko tiɲɛ wɛrɛ fɔra min tɛ kun ta ye e bɛ k'a faamu bisimilahi rahmani rahim a su fɔlɔ n'i ma se ka ntɛnɛn su sɔrɔ juma su a kɛ ba 12 a bɛ faamu wa su bɛ da o ka ba 7 su bɛ da o ka ba 7 fo ka taa se alamisa su ma a dan ye o ye o tuma ni se kɛra sarakati ye dɔ b'o bɔ a yɛrɛ dɔrɔn i tɛ tile 7 yɛrɛ sɔrɔ sarakati min bɛ yen n'o b'i dɛmɛ fɛn in bɔli la a ɲɛli la a b'o f'i ye nka tana yɛrɛ ye fɛn min ye jɛnɛya de a k'a kɛ to a dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sisan n'i y'a kɛ walahi hali n'i ka du musaka ye 10,000 de
dalba masala ba dima wallahi ala be marché o dima ba so Allah na fero kala be maso be ko na fero barabe kiye atro mi siglen dro do bina muguma dima o se ke nga ka chala marché bina ina fero baraka rabe ni ala delike ko ala kan ni dia ala bina ni asbabu ni sababu ya ala bina sababu ru safa fattabi sababa ala kan be sababa ya rabbi ayin ni ciba manduma silayir baka wa yare yake wa yare ka funun ya kuna nya ke kan chorbo an chorbo bolo bo wala ayin yake Allah an yare ya chiendo an dum sina hono kan to kalande yala an yare yake tise kan chorbo bolo bo wala kan joni na songo yi bakuma na nini yake le bismillahir rahmanir rahim Allah ya rabbi inshallah hamid do ke nala so mo mana ke ala ka barka do ala Sheikh Mohamed Kulbal kan ga juru sira flane jawnya fe min mal ko xaben katif 00223 72 40 59 75 voilà comme défi de do ni mo mi yake kuni majabi yala kika wulili ke parce que ale baga dia dalen do ala wa abere dia ma fu diga fuitu ni e ake ala ka man balma ke mbalom so nere wulenga na juru sala ga sharia funi mama no ngodo ko do fa ci sama sangulu la ni ba do sisida ba se sangulu la ne na juru sala 73 40 72 61 ne ala sona ma Sheikh Mohamed Kulbali mama no ngon tamo ba bul fatiba e rezo ko wati ko na ala sona do ko min jam ga abi sona zeri plus ka mi da se bitana bi do kay nala sona ma fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين